aw mago b'aw ka lakodɔn k'a ka feerefɛnw lakodɔn aw mago bɛ k'aw ka sanuw kɛ ka yɔrɔjan taama bɔ aw ci la wale kelen k'a ka feerew kɛ a sigilen yɔrɔ kelen vente en ligne achat en ligne Mon Plan B bɛ aw ka bila la Mon Plan B baarakɛlaw do minnu bi baara ɲɛdɔn ka clientèle lamɛn baarakɛminɛnw fɛnɛ bɛ u bolo k'aw ka haminakow bɛɛ dangɛnɛmaya Mon Plan B an bi baara kɛ siraw minnu kan e-commerce annonce publicitaire ka feere kɛ internet kan vente de produits en ligne ka sanni kɛ internet kan achat de produits en ligne a bɛ se k'a ka feerefɛnw fɛnɛ bila an ka site yɔrɔ dɔw kan fufalaki musakako tɛ o la nka an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu b'an ka site kan ni o fɛnɛ ɲɛsinnen do feerefɛnw ma walasa a ka feerefɛnw bɛ se ka ye o ti taa musakanin kɔ min bɛ bɔ aw fɛ ka sabu kɛ o plateforme a dɔnnen do diɲɛma fɛ i ka feerefɛn ka bila a n'a ka ye bɛɛ fɛ si tɛ kɔrɔya si ye i ka minɛn sannen ka taa di ma fɔ i ka so prestation de service conception de plateforme numérique digitalisation intégrale des services ni informatique ko mago bɛ aw la an b'o baara siya caman de kɛ k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma ani système nin bɛɛ bi kɛ aw ye an fɛ Mon Plan B commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw conseil en vente de produits en ligne sondage enquête d'opinion intégration analyse et transformation des données fɛn o fɛn informatique ko baara ye an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ consultation juridique et assistance en passation de marché n'aw b'a fɛ ka marché ko kuma ɲɛnabɔ sariya ko ta fa minnu bɛ an bi nin bɛɛ ɲɛnabɔ Mon Plan B anw fɛ a ye feere kɛ ka sanni kɛ en ligne lafiya kɔnɔ teliya ani nɔgɔya la Mon Plan B a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golfe ma immeuble Mariamu Jara 30 mètres da la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la 68 48 80 80 wali kelen 73 73 33 40 email info@monplanb.net site web www.monplanb.net Mon Plan B lakana jɛlenya ani teliya. Mate ko jantige ni ma iko fle wali duzu ote ko tike an la jeba biye arabay octobre kalo kletan ani saba samba fla ani mugan ani kele amunu bale jen fanta ani nani befe an ga foli ba yo de bini o sigara ni akwa bi wakati kuna foni ya osele mali kuna foni.net ale jabaranika ayo bismillah. Kunafonia damnala anga jamana nyama kala filmi nganga ke février kalo nata abe geleya o soro anga ministry minga cha bembe ani jamana were kunya nyene boluma ayini kuma ni fo kato badenya ani sinjiya tamala jamana were o koninka no ye maroku jamana ye ni kuma ni fole alefe o ma ben politique tondo ma mais abena politique tondo fanama o temene ko kabo isa furuku o wiliendo tukuni la kol karamɔgɔw fɛ munu ye san 2016 octobre kalo kletan ani duru benga sebon bolono blake olu ni syndicat wɛrɛ min ye sentadi ye u jɛra k'u ka laɲini sɛbɛnw ta ka cogo tabalika ni waati na a gɛlɛyalen do kosɛbɛ u ni furancɛla fanga ɲɛmaw fɛ u ka laɲiniw ye ko ka baaraw danbe ko o sinsin wa ko fana ko nafa ka sɔrɔ a la kulikajɔ laban o kɛra CMDT sɛnɛkɛlaw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko CMDT ye ɲɛma kura min ta ka cogo olu kunna o kɔni tɛ olu fɛlako ye. O tɛmɛnen kɔ sa an bɛ to Bamako yan balofɛn minnu bɛ ni maninfinw mago bɛ s'u ma joona joona k'a daminɛ malo tulu ka se jɛgɛ ma olu sɔngɔ de kɔni b'a la ka yɛlɛ wagati bɛɛ yira kɛra k'a fɔ sugu kɔnɔ maaw kɔni fɛ ko ni malo ni a tulu n'a jɛgɛw olu sɔngɔ kɔni dɔ de bɛ ka far'u kan waati bɛɛ Bamako dugu o kɔnɔna la yan nɔ sannikɛlaw ni jagokɛlaw u y'u ka nisɔngoya kɔni yira nin ko la. O tɛmɛnen kɔ sa Faransikaw ka cɛden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan u b'a la ka u ka minɛnw cɛ bi sɔgɔmada in na barika ni mɔgɔw ka communiqué la u y'a yira k'a fɔ u y'u ka minɛn dɔw kɔni cɛ ka bɔ an ka jamana o kɔni kɔnɔna la yan nɔ wa u y'a yira o communiqué kelen na tuguni k'a fɔ tuguni fana u b'a la ka papiyew kɔni labɛn walasa dɔgɔkun nataw la u bɛ se k'u ka minɛn bɛɛ cɛ ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na. Mali
kunnafoni jabarani layɛbaaw an bɛ taa kɔkan kibaruw la an bɛ taa kɔkan kibaruw la an bɛ taa tinisikaw fɛ tinisikaw ka dugu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko jariba le sommet de la francophonie n'o ye jamana 88 ka ɲɔgɔn dalajɛba ye o de kɔni kun kan ka laɲɛnamaya novembre kalo nata tile labanw na jariba dugu o kɔnɔna la Tinisi jamana kan yira kɛra k'a fɔ ko o kɔni o bɔra a ma fo san kelen kɔni bɔɲango la walasa Tinisi jamana bɛ se ka ni ɲɔgɔn dalajɛba in kɔni k'a labɛn cogo min na walasa k'a ja tama tama. An balima Mali kunnafoni jabarani layɛbaaw ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔrɔ Mali kunnafoni.net ale kɔni ka compte Facebook n'a ka compte Twitter kan. Ni ne kɔni kun ye an ka bi kunnafoniya bakurunba ye k'o da aw bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan o kuma na sa an b'a fɔ a ye k'aw k'an bɛn kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan.